Gouvernement ɲamakɔrɔ Musa Mara ale kun kan ko kunnafoniyaw o bɛ ka bɔlɔlɔ minɛ ni waati laban in kɔnɔ. Kunungo kunnafoniya dira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jamana ka mobili ye ko n'o min bɛ Musa Mara bolo ko o bɔsira la gouvernement fɛ. Tiɲɛ don yala tiɲɛ tɛ? An na pereperelatigɛ di aw ma ni sanganin na. Duguba ale tɔgɔladon o ɲɛnamayara ni octobre kalo tile 31 Mali kɔnɔ ɲinan baaraw olu bolila fɛn min kan o ye sifinnakaw olu jɔyɔrɔ dugu ale minɛ ko ɲuman na. N'aw bɛ ka Advance TV lajɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi juma ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Tile fila in na kibaruya jɛnsɛra bɔlɔlɔ sanfɛ fɛn min kɔni ye jamana ka mobili ye n'o min bɛ premier ministre kɔrɔ bolo Musa Mara ko o minɛna ale la ka kɛɲɛ ni o kunnafoniya in ye fɛn min ye gouvernement ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga ale ka maaw olu ye laseli dɔ kɛ ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye o kunnafoniya in ye ko o tɛ tiɲɛ ye. Sɔgɔmada in na Musa Mara yɛrɛ ale kumana waleya in kan a ka bɔlɔlɔw sanfɛ ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni bolimafɛn ko fɔlen ye k'a ko minɛna ale la yaasa ka se ka caman faamuya a ko kan. Kunnafonidila Alexis Kalambri ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye. Isa Sise o ka kuma bara la. Ni ko y'an ka bɔlɔlɔ siraw lajɛ Choguel dɔrɔn de tun b'a kan. Ayiwa sisan Musa Mara nana wuli ale fɛnɛ a bɛna nin ma kɛ nin cogo in na a kɛra tan nin b'ala ka kɛ tan a ye tɛgɛrɛ fɔ nka n'an kun ye nin sira in lajɛ o bɛna ni yɛlɛma wɛrɛ ye o y'a to ayiwa a nana kɛ i n'a fɔ a b'ala ka dɔw ka kuma nkalontigiya kɛlɛ fɔlɔ nana don u cɛ o waati la a filanan nana kɛ ko Musa Mara b'ala ka jira k'a fɔ ko n'an y'a kɛ cogoya wɛrɛ la o bɛ se ka an taabolo yɛlɛma o cogoya wɛrɛ jumɛn ye ni an b'ala k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen minnu bi fɛn nafa dilen don minnu ma ni minnu sera ka jɛn dɔ kɔ o bɛ se ka na ni nɔgɔya wɛrɛ ye ayiwa o kuma ma ja bɛɛ tulo la n'a yɛrɛ ye fɛn o fɛn kɛ o kɛra sa a ye fɛn o fɛn kɛ a kɛra ɲuman a kɛra juguman ye o ayiwa o bɛ jigin a kan donc ne hakili la o ye u ka bɛnbaliya fanba ye a laban nana kɛ min ye o ye k'a fɔ a da man di an si la ka tugu n'i y'a jate minɛ n'i ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye o kɔrɔ kɔni ko baara b'i bolo a bɛ k'an bɛɛ ka ɲɛkumu kan ka tugu nin ko ninnu b'ala ka kɛ a b'a to premier ministre tala ka fɛn fɔ an ye lakanako la tala ka fɛn fɔ an na kalanko la tala ka fɛn fɔ an na kɛnɛyako la tala ka fɛn fɔ an ɲɛna gɛlɛya minnu b'an kan alors que an bɛɛ fɛ a ka kuma an ye olu de kan alors ni nana n'an ye don o don an bɛ Musa Mara ko kuma la don o don an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kuma la waati jumɛn an bɛna an yɛrɛ kunkan ko fɔ waati jumɛn an yɛrɛ ka gɛlɛyaw bɛna fɔ an ye wala waati jumɛn an kunkan kumaw bɛna fɔ an ye an bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ min na ne kɔni fɛ fɔ ɲɛmɔgɔw k'a dɔn ko maa kelen kɛlɛ tɛ kɛlɛ ko ni Musa Mara a bɛ se ka da sago fɔ fanga t'a bolo fanga t'a la a bolo t'a la minnu bolo b'a la u ɲɛsin baara ma ni bamananw ko ni i nin tɛ tiɲɛ f'i ye i jugu sara ka tiɲɛ f'i ye. O tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen nɔ minisiriso min bɛ kɔkan malidenw ale ni farafinna ka tilenya ko kunna ale ye hakilina falen kɛnɛ dɔ sigi sen kan yaasa ka kuma Mali ale jɔyɔrɔ kan farafinna u ka kelenya sabatili kow la ka kɛɲɛ ni farafinna ale tɔgɔla monimanw ye minnu jɔlen bɛ an ka jamana in kɔnɔ laɲini o ye min ye o de ye ka se ka ni moniman ninnu olu ta bala toga min na Seinabu Cero ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. Nin don kɔfɔlen bilala sen kan walasa ka se ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin farafina kelenya seko ni dɔnko olu doni ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kabakoma yɔrɔw ni yɔrɔbaw. Laɲini tun ye min ye fɔlɔfɔlɔ ambassadeur minnu bɛ anw fɛ Mali la yan i n'a fɔ jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ anw fɛ Mali la yan ambassadeur ni consul généraux a kɛra farafinna ambassadeur ye a kɛra hali jamana ye minnu tɛ farafinna jamanaw ye laɲini tun ye an ka yaala n'u ye Bamakɔ ka ni monument ninnu kelen kelenna bɛɛ yaala ka a kelen kelenna bɛɛ jira u la
kɔrɔ min bɛ monument minnu fana la ka a kɔrɔ ɲɛfu ɲɛna an ka laɲini kun y'o de ye. Minisiri mun ka baara ɲɛsinen don seko ale ni dɔnko ma, ale ye ni waleya in fo kosɛbɛ. Min yɛrɛ la a ka fɔla a b'a to an k'an senda farafina an bɛnba kɔrɔw senda nɔ na walasa ka se ka farafina kelenya ka se k'o don ba la. Il est plus qu'une nécessité. A ka kan sifinakaw k'u senda an bɛnbaw senda nɔ la. Ka d'a kan gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ, wa o gɛlɛya fura bɛ an yɛrɛ de bolo. Que de notre capacité. Hakilina jiginna ni waleya in bɛ tali kɛ jamana gouvernement ka wulikajɔ la walasa ka se ka farafina kelenya ka o sinsin. Octobre kalo tile 31 ale ye duguba o tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Mali ale ma to kɔ don in ale la ɲɛnamayali la. Lajɛrɛ dɔ waleyara min kuma sen kun ye ko sifinakaw olu jɔyɔrɔ duguba ale ni jama lajɛrɛ yɔrɔ olu sanuyali an'u yiriwali kow la. Kɛnɛ kan fɛn min ye ministre de l'urbanisme ye ale ni meriba maaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Mamadou Diallo ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Octobre kalo tile 31 ni ko la ɲɛnamaya k'o kɛ an ka dugubaw tɔgɔla don ye. Fɛn min ye diɲɛ tɔnba fɛ n'o ye Nations Unies san 2014 wagatiw la. O baara ninnu hukumu kɔnɔna la an ka jamana a ma to kɔ. Fɛn min ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na ɲɛnayali kama minisiri mun sigilen don an ka duguba kɔnɔko fo ka taa se dugu dilanni koɲɛw ma. Ale ni cakɛda mun sigilen don dugubaw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani dugukolokow. Olu ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ don ye ni k'a bila fɛn min ye an ka sifinnakaw olu ka hotumu kɔnɔna la. Ani fɛnɛ ka hakili jagabɔ kɛ an ka dugubaw olu bɛ se ka kɛ yɔrɔ sahalenw ye. Fɛn min ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw fo ka taa se ji ka tiɲɛniw olu ka se ka kɛ fɛn ye minnu kɔlɔlɔw bɛ se ka bali an ka dugubaw kɔnɔ. An bɛ ka kɛ mun kan c'est à dire jeunesse bɛ se ka don ba la cogo min na pour ka se ka an ka baaraw fanga ka sɔrɔ la et puis ka jeunesse bila kow ɲɛma pour que changement climatique nous me fɔla nin u ka kɛ acteur principal ye a la parce que an ɲɛ b'a la bi a ma dogo mɔgɔ si la ɲina ji tiɲɛni minnu kɛra caman y'a da changement climatique kan ani an yɛrɛ ka comportement donc jeunesse sen donna a la parce que n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ an ka dugu la jeunes de ka ca donc a tɛ se ka kɛ jeunes kɔ. Kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ matarafa an ka dugubaw kɔnɔna la walasa jamana kunbɛw fo ka taa se yirituw ma olu bɛ se ka kɛ yɔrɔw ye minnu bɛ don ba la dugubaw kɔnɔna la. Ni ye Bamako ville lajɛ bi effectivement an bɛ ka mun ye du kɔnɔ na ni bɛɛ bɛ se ka jateminɛ kɛ joona o ye espace vert minnu tun bɛ yen n'i taara square mun b'a la i b'a sɔrɔ bi o yɔrɔ o ɲana kosɛbɛ. Musa ka hôtel niveau fana an y'a ye k'a fɔ baara caman bɛ ka kɛ. Ozone fana ta la an y'a ye k'a fɔ Desiba bɛ ka yɔrɔw fura u bɛ ka baara kɛ. Nin temps kunkurunin kɔnɔna na hali ni san cɛ an y'a jate k'a fɔ fɛn caman bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ. Don kɛrɛnkɛrɛnnen a bilalen kun don maa minnu ka ɲɛmaya kɔnɔ o ye mairie du district ye n'olu yɛrɛ ye baara caman boloda ni wagati laban ninnu na walasa an ka duguba a saniya bɛ se ka sabati ani fɛnɛ ka baara dɔw bila fɛn min ye yɛrɛsakokɛ minnu kun bɛ kɛ duguba kɔnɔna la ni y'o ye ka t'i sigi sirabaw kan ni ngolu bali. O waleya in tanuna an ka minisiri fɛ kosɛbɛ ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ni hakilina ninnu de bɛ kɛ sababu ye an ka dugubaw ni adamadenya sabatiko ɲuman bɛ se ka sabati a kɔnɔna la. Kunnafoni wɛrɛw nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2024-2025 o école olu bolo dala ka bila ni novembre kalo ale tile 4 na ka kɛɲɛ ni ji ale ka tiɲɛni ye an ka kalanso dɔw la. Tile 3 ka kɔn ni lakɔlita in ye lakɔlɔsiw ye a jira k'a fɔ ko ji jiginna wa lakɔliso ɲɛmaw ale ni den somaw k'olu kɔni labɛn bɛ ka se ka denmisɛnw olu bila ka taa lakɔliso la togoya min na. Ka kɛɲɛ ni o baara ninnu ye an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka jigin dugu kɔnɔ ni ka taa lakɔliso dɔw lahala lajɛ. Anatu Maiga ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye. Kalanta bɔli a dɔgɔkɔrɔ ka bila novembre kalo tile 4 la an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an wulila ka se an ka kalanso dɔw la yaasa ka jateminɛ kɛ ni labɛnw sabatilen don bawo ka d'a kan kalanta tɔ ye panko kelen ani ɲɛ wagawaga. An kɔni laban sabatilen tun b'an bolo kɔrɔlen mais comme a reportera donc an laban kɔrɔ tun b'an bolo an y'o bila sen kan tuguni de an bɔra kapu la sisan yɛrɛ kapu tun an wuli sisan k'an ka taa pour voir la situation ka bɛɛ ka situation lajɛ école bɛɛ toutes les écoles du Cap. Fɛn min bɛ tali kɛ kilasi kɔnɔna labɛnniw na ani lakɔliso kuru sanuyaliw ma olu ye baaraw ye minnu bɛ senna ka kalanta kunbɛn a don kunfɔlen na. Denmasaw dɔw fɛnɛ ye wulikajɔw kɛ yaasa ka u denw ka kalanko kunnafoniyaw ta yanni kalanta cɛ. Denmasa bɛɛ ka ɲini ni ɔkɔlita sera kɔni i man kan tɛ ka den to a kelen ka n'a ka fɛn na ja yɛrɛ i masaw bɛ da kan komi ɔkɔlita don jama bɛ caya
ne nana a ka situation lajɛ sɔnni ekɔli ka taa. hali ni o y'a sɔrɔ baara dɔw bɛ sen na minnu kuma cɛ fɔlɔ lakɔlimɛtiriw y'a yira an na k'a fɔ k'olu kɔni labɛnnen don ɲinan kalanta in kama. An kɔni fɛ yan labɛn bɛɛ sabatilen de don ekɔlisow labɛnna fɛnw bɛɛ kɔni kɛra ka ban surtout an ka kilasi dɔw kɔnɔ ban dɔw kɛcogo man ɲɛ an kan ka tableau dɔw fɛngɛ mais on est sûr que yanni ekɔlita don cɛ olu bɛɛ bɛ se ka bila en place. An kɔni fɛ yan an bɛ se k'a fɔ labɛn bɛɛ sabatilen don parce que de bɛ fɔ siɲɛ dɔ na n'u ye sinisiri o fɛn tun t'anw fɛ yan bon pratiquement inondation fɛnɛ tun t'an fɛ yan donc on peut dire que labɛn bɛ sabatilen don an fɛ. Ka da wagati cogoya kan an ka jateminɛw y'a yira an na k'a fɔ ko fɛn caman bɛna bila sen kan yaasa ɲinan kalanta in bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la cogo min na. Ka kɛɲɛ n'u ka laada wulikajɔ ye bonbana ale kɛlɛli kama clinique defi Amdalayi Aseyila olu ye ɲinan baaraw o kun cɛ ni lajɛli ale ni baroni ye musolakaw olu kun. Baara ninnu kun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sin lajɛli bonbana ale kunbɛli o ni a kɛlɛli kama toga min na. Ni ye baara in tago sabanan de ye u fɛ an ka kunnafoni ɲininaw tun b'o fana kɛnɛ kan. Muso bɛ kan ka I janto I yɛrɛ la I ka kɛnɛya o sabati ko ɲuman kama ka u dɛmɛ o baara in na clinique defi Amdalayi Aseyila ale bɛ musolakaw kalan san o san sin lajɛli ko ɲuman na cancer bana ale kɛlɛli kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la sin na bon ni ye ni baara in tako sabanan de ye u fɛ u ka fɔla ko baara in bɛ don octobre rose ale baaraw okumu kɔnɔ. A mɔgɔ faga ka teli donc a bɛ dɔn tuma min na a y'a sɔrɔ a tiɲɛli kɛ donc c'est pourquoi a ka fisa an ka to ka baronu kɛ ni an balimamusow ye an baw ye walasa u k'a faamuya u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na cancer de sein ma ani ka wuli ka jɔ kɛ joona ɲinan ta o kun sinsinnen don sin ka cancer de kan donc ka an balimamusow digi u b'u yɛrɛ sin lajɛ cogo min na u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u mana dɔgɔtɔrɔso la ani ka taamasiyɛn f'u ɲɛna n'u ye taamasiyɛn mun y'u yɛrɛ la joona u ka wuli ka na dɔgɔtɔrɔso la o taamasiyɛn dɔw ye par exemple n'i bɛ ka isiw lajɛ ni dɔ bonyara ni dɔ ye. Donc ni moyen hali n'a y'an da ka sunɔgɔ ni moyen sera an hakili bɛ to ka jigin a ko nin na an bɛ wuli k'an cɛsiri k'an jɔ k'an balimamusow tɔw ladi u ka na lajɛ bɛɛ ka n'i ka statut lajɛ ne kɔni bɛ clinique defi mɔgɔw encourager nin y'a san sabanan ye an bɛ nin kɛ ala ka n'a k'an san laban ye ne b'u encourager initiative de don ala ka na a tayɔrɔ lankolonya parce que vraiment musow mago b'a la ne yɛrɛ b'a ye musow b'a fɔ an ye kuma bɛɛ ni yɛrɛ événement in bolo dara muso hakɛ min ye ne wele k'a fɔ ani ba a bɛ kɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ fɔ an ye an bɛ fɛ ka taga an bɛ fɛ ka taa lajɛ. Sin na bon bɛ musolaka caman de sɔrɔ ka caya a lakodɔnni joona o dɔrɔn de bɛ se ka furakɛli nɔgɔya o de kama musolakaw bɔra iko kɔnɔkulu ka na u yɛrɛ lajɛ. Ne nana yan bi ne ta kɛra foyi ma ye ne kɔni na ye caman faamuya kosɛbɛ yɛrɛ kalo kalo kɔni ne bɛ n ta lajɛ n'Ala sɔnna a ma n'i ko k'i bɛ taa kɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan f'i ka wari de sara anw dun ta kɛra fu donc an bɛ foli bila u ye dɛ ala k'u bolo mɛn u ka baara la. Muso bɛɛ kan ka kalan sin lajɛli la kalo o kalo wa k'a b'i bolo don kumaji la clinique defi maaw ka nin baara in o de bɛ u ka ɲina campagne baaraw olu kuncɛ. Kunnafoni kuncɛla balontan kalanso min bɛ Kitakaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko ASAB ale ka kalandenw olu bɛ Bamakɔ nin waati in na tile saba kalan dɔ hukumu kɔnɔna la min bɛ ka sabati AS Joliba ale ka dɛmɛ kɔnɔna la nin kalan in ale laɲini ye ka se ka nin denmisɛn ninnu kɛ balontanna jolenw ye don n'a nataw la Kajatu Bagayogo. Tɔn o tɔn jɛkulu o jɛkulu n'i bɛ fɛ ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da i ka jamana kɔnɔ a kan ka fɔlɔ i k'i senda tɔn senda nɔ na minnu y'u seko n'u damayira kɛ jamana kɔnɔ o de kun kɔnɔ ASAB n'ale ye kita tɔn ye kɛrɛnkɛrɛnya Kayi région na u ye hakilina ta ka na kalanbulon sigi Joliba ACE terrain na a kɛnɛ kan dolantana y'u hakilina ta di. Bon saji kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ an ye faamuyali caman sɔrɔ surtout ni saji ka je Joliba ACE yɛrɛ contre la an bɛna caman faamuya an ka balontan na ka taa ɲɛfɛ quoi. Bon an ka objectif kun ye mun ye ka se ka bɔ n'an ka bɔlɔn ye facilement bon kɔtu ye consigne fɔ an y'o respecté quoi hali n'an ma bi don san kɔni sera k'an ka consigne respecté quoi an ye nimisi wasa caman sɔrɔ ni saji in na yɛrɛ de m'an ɲini kɔtu fɛ u ka to ka ɲɔgɔnnaw caya quoi a ka ɲi an yɛrɛ fɛnɛ ma quoi.
joliba ase degeden karamɔgɔ danga a fana hakilinata di nin waleya kofɔlen kan ani a ye ladilikan kɛ ka ɲɛsin dolantana ninnu ma. Formation kɛcogo ni a kɛcogo ka ɲi a kɛcogo ka ɲi parce que vraiment c'est des jeunes u balontacogo ka ɲi bon i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka formation ta à la base kana indiscipline don a la kana foyi don a la n'u ye entraîneur lamɛn et qui soit sérieux je sais que u bɛ se ka nɔ bɔ ko la parce que u balontacogo ka ɲi. Ayisa bɛ degeden karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina ye nafa bonyana kosɛbɛ ale n'a ka dolantanaw ma. Yɛrɛ an nana stagiaire la pour apprendre ka bɔ ni denmisɛnninw ye pour que u bɛ se ka dɔ dɔn cogoya min na k'a dɔn ko balontan dan tɛ kita dɔrɔn mɔgɔw bɛ yen mun bɛ se n'an ye mun fɔrilen don an kan donc en même temps a ye match caman ɲini an yan pour que an kana denmisɛnninw ka se ka jam sɔrɔ pour que ka championnat ni coupe du Mali labɛn cogoya min na. Nimisa wasa b'a sɔrɔ la ka d'a kan joueurs yɛrɛ ye mun kɛ u ye baara mun kɛ yan tile fila in na u y'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ baara min na yen k'u kun tɛ ka nɛgɛn k'o tɛ foyi ye k'u kan ka dɔ fara baara kan. Ni tile damadamani baara min bilalen filɛ sen kan Ayisa bɛ ɲɛmayaso fɛ sa ka ɲɛsin u ka dolantanaw ma a b'a yira k'a fɔ ko a nafa bɛna bonya kosɛbɛ ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye nin denmisɛnnin ninnu ka dolantan kɛcogo wɛrɛ ye u tun tɛ mun dɔn. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye Advance TV danfarajan bɛɛ tele min ni tele tɔw cɛ aw nimisi wasali kama jabarani ko la ala ka Mali lakana.